بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. Amadu. نعم. Alhamdulillahi, bi ye Arafa ye. Bi ye Arafa ye. Tiɲɛ. Bi ye Seko Amadu nana Moribugu la. Tile 300 ani dɔɔnin, o dafara bi. O kɛra Segu. San kelen. Wallahi. Ala ka san kɛmɛ fɔ a kɔ. An nana nin dugu in na tile 300 ani dɔɔnin dɔrɔn, o dafara bi. Wallahi, o kɛra. Ala ni ce. An nana ka bɛn ni don min ye, a bɛnna araba don ma. Sini tɛmɛnen kɔfɛ, ka dugu jɛ alamisa la. O kɛra. A bɛnna ni Arafa ye. O kɛra. O Arafa don in, n'i y'a sɔrɔ mɔgɔ min sunna, i bɛ Ala fo k'a barika da. Alhamdulillah. Wa Arafa baraji, sun dama tɛ dɛ. Fɛn caman fɔra a la, i b'a sɔrɔ bi mɔgɔw la nin yɔrɔ in na yan. Wallahi. O fana baraji b'a la. Kojugu. Mɔgɔ min sunnen don, ka se ka sunakari bɔ k'o d'a tigi ma, sunjɔ b'a ka baraji sɔrɔ, e min y'a sunakari fana b'i ta sɔrɔ. B'a sɔrɔ. Seko. O b'a la fana, sunjɔ kɔnɔ galen ko bi ye Arafa ye. A bɛ sun na nka kɔnɔ galen don, sun seli a b'a kɛ cogo di? Wallahi. A bɛna kini dun wa? Walima ale yɛrɛ de ye juru de ta, o hami b'ale la, seli tɛmɛna, a b'o de sara. Mɔgɔ min kɛra sababu ye, min kɛra sababu ye ni ka a ka seli fana d'a ma, o fana b'a ka baraji sɔrɔ. Tiɲɛ. Wallahi. Nka Arafa jɔyɔrɔ ka bon. Kojugu. Alisilamɛw, yann'an ka don Arafa in kɔnɔ, an b'a fo k'a barika da. N'a ka kan. Alisilamɛw, an b'aw fo. Wallahi. Ne y'a fɔ aw ye ko diinɛ in a daminɛna, maa fɔlɔ min joli bɔnna Ala kira nɔfɛ, jinɛ nɔfɛ, muso de tun don. Allah. Musobaw. Naam. Mɔgɔ fɔlɔ min n'a y'a ka nafolo bɔ k'a don jinɛ la, muso de tun don. O don. O tɛ wuli dɛ. Cɛw juguyalen kɔ, mɔgɔ min ye Ala kira hakili sigi, Aya. k'a hakili sigi, k'a ka nafolo labila ye, muso de tun don. Ale don. O kɛra dɔrɔn. Ka di jatigɛ ko. Kabako. O de kama, Ala kira sallallahu alaihi wa sallam, Awdu. a ma sɔn ka muso in faga fiyewu, fo Ala ye Ala kira den nafama bɛɛ bɔ muso in na, k'a sɔrɔ nafa b'a den bɛɛ la. Wallahi, a kɛra. Nin ye tiɲɛ ye. K'a sɔrɔ ani muso in tɛ sitan na, san 15 bɛ sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ si la. Allahu akbar. Bari kira ye a ta don min furu la, a y'a sɔrɔ kira sallallahu alaihi wasallam san 25 don a sisan. Muso in bɛ taa jɔ fo san 40. Allahu akbar. Aa, furancɛ don. N'i y'o kɛ bi ye, u bɛ taa f'i ye ko nin ye musokɔrɔba ye koyi. O b'o fɔ dɛ. Nka furu tɛ ten. Furu ye kunnadiya de ye. Allahu akbar. Maa dɔ ka hɛrɛ bɛ denmisɛn furu la, i ka hɛrɛ ti maakɔrɔba furu la. Tiɲɛ. Maa ka hɛrɛ, dɔ ka hɛrɛ bi maakɔrɔba furu la, a ti denmisɛn furu la. Allah. O kama maa dɔnnaw, Ala ye npogotigi dɔw da, i b'a lajɛ, o ye maakɔrɔba muso ye, o tɛ denmisɛn muso ye. Yala o bɛ yen bilen wa? Aa, o lajɛli banna. N'o furula denmisɛn ma bɛɛ, o furu ti taa ɲɛfɛ. A b'a si kɛ boliboli la ten sa, o y'a bannen ye. I bɛ denmisɛn dɔ ye, kamalennin dɔ ye, ale man kan ka npogotiginin furu dɛ, n'a y'o furu a ti kɛ maa ye bilen. A bɛ muso de furu, muso min bangera ka tɛmɛ, n'o kɛra a bɛ don da la pewu. Allahu akbar. Maaw bɛ ka taama diɲɛ kɔnɔ o kɔ kan. N'i bɛ taama i kɔ kan, walahi Ala ma ɲɛ di adamaden ma k'i b'i kɔ kan fɛn ye. I na talo fɛn caman na. O tuma na Alakiraba Muhamadu ye fɛn min kɛ, an kan k'a ladege. Ni furu kɛra i gɛrɛsɛgɛ ye ni muso o muso cɛ k'a si ka kɔrɔ i ta ye, o ye kɛta yɛrɛ de ye. Bari o ye Alakiraba ka suna ye. Nka minnu bɛ taabolo ko kɛlɛ ani suna ko kɛlɛw ni fɛnw na yan, u ka kɔɲɔw la e b'u ye ka mɔgɔkɔrɔba ta de ye. Ayi, abada. U t'o fɛ dɛ. U t'o fɛ. Bɛɛ bɛ taa walanin dɔ ta. O laban ye mɔgɔkɔrɔbaya fana ye. Ni hakili b'i fɛ. O b'i kɔrɔ dɛ. A bɛ kɔrɔ kɔmi. Alisilamɛw. O Alakiraba Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam, an b'ale ka sira de kan. Bi ye Arafa don ye. Walahi. Cili daminɛna nabi ɲumanya ka cili kɛ ka fɔ maaw ye. O daminɛna maa min na, hakili la nabila Ibrahima b'o la. Alayhi salam. O nabila Ibrahima, an b'ale ka walanda kan. Nabila Ibrahima nana ani nabila Nuhu cɛ. Nabila Nuhu cira ka kɛ kira ye ani Ibrahima cɛ. San 400 ani san 44 hakɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Nabi ɲuman fila tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ. Udu alayhi wa salam ka bɔ Adalinkaw fɛ yen. Salifu alayhi wa salam ka bɔ Samudakaw fɛ yen. O kira fila in de tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ. Mɛ Burahima nana don min na, Burahima nana ni nabila Nuhu ka taga sira ye, i b'a fɔ ani Nuhu de ye ɲɔgɔn ye. Ni Ala tɛ o tɛ se ka kɛ. Ni Ala tɛ o ti dilan. Walahi o tɛ dilan. Parce que alisilamɛw, o nabila Ibrahim a nalen, a tora a bɛ to k'a fɔ a ka dugumɔgɔw ye, a ko aw bɛ ka fɛn minnu bato de ye, nin tɛ Ala ye koyi. O y'a sɔrɔ a mɔkɛw ta mɔkɛw, a faw ta faw, u tɛ foyi dɔn ni boli tɛ. U bɛ boliw sɔn. Don dɔ suwazere b'u bolo. O don na, u bɛ taa boliw la ka kini tobi ka baganw faa ko boliw ka seli de. U bɛ kiniw tobi, u ti dan o ma koyi. U bɛ kiniw kɛ ka tasaw fa ka taa sigi boliw kɔrɔ. Don dɔ sa, o ko Burahima, I b'i labɛn. An bɛna taga ni an ka alaw fɛ yen. N'i taara an ka alaw fɛ yen, o dɔ bɛ i bɛna ala dɔn. O tuma na o taara ni Nabila Ibrahima ye. Kabini n'a bɛ yen a nana waati min na, walandatigi bɛ nin da don a la k'a lakale a kuranɛ kulu. A walawala. Naam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Naam. وإن من شيعة الله إبراهيم. A ko Nabila Ibrahima nana. Naam. A nana ni sira de ye. Naam. إذ جاء ربهم بقلب سليم. A ko a nana a dusukun sanima. Allahu akbar. Dusukun sanima o kɔrɔ ye a kɛra komi Ala y'a fɔ maa min ye de na n y'i bila min na taga n'o. Taa n'o ye. Kalan wɛrɛ b'o la wa? Ayi. Naam. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون. A ko a ka dugu maaw ma, a ko aw bɛ ka fɛn minnu bato nin ye o. Ne ka dugu maaw, a bɛ ka fɛn minnu bato. Naam. أفكا لآتن دون الله تريدون. A bɛ ka fɛn minnu bato siganafɛnw minnu ni Ala tɛ kelen ye. Naam. فما ظنكم برب العالمين. Aw bɛ ka Ala jate fɛn min ye, Ala t'o ye dɛ. A nana dɔrɔn a bɛ ka nin fɔ a ka mɔgɔw ye. A ka mɔgɔw sigara a la, a ko nin den. O de kama a ye kɛ lamɔbaw, a ye kɛ hakilima ye, a ka denw kumacogo lajɛ. A ye kɛ lamɔba ye, a ka denw lafili. A ye fifala dɔw ɲini. A ye kɛ hakilima ye, a ka denw kumatɔ da lajɛ. O tuma fa ninnu sigara a la. A ko an ma d'a la ko nin ye maa gansan ye. A ye to an ka labɛn kɛ. Komi n y'a fɔ a ye cogo min na, seli bɛ yen, an bɛ taa ka taa n'a ye an ka boliw ka seli yɔrɔ. O mana kɛ se, a bɛ sɔn ka fara an kan. Bari a ma deli k'olu ye fɔlɔ. Naam. فنظر نظرة في النجوم. Tuma min na n'a tugura jamakulu in kɔ, a faw n'a mɔkɛw, Ala jɔ in ne b'u cɛ ma k'u bɛ taa boliw ka seli yɔrɔ. O tuma na sisan, a tora taama la ka taa, a y'i kun kɔrɔta. A kɛlen k'i kun kɔrɔta, ka dolow lajɛ sankolo la, a y'i kun jigin. فقال إني سقيم. A ko la, a ko a faw n'a mɔkɛw ma, a ko ne man kɛnɛ koyi. A ko ne man kɛnɛ. Ne bɛna to yan, ne bɛna se ka bɛɛ. O y'a sɔrɔ u bɛ boli minnu kɔrɔ, n'u bɔra o boliw kɔ, dumuniw sigi sigi bɛ boli ninnu kɔrɔ. A y'o dumuniw de ye, a bɛ k'a fɔ a yɛrɛ kɔnɔ, yala ni boliw bɛna dumuni dun sɛbɛ la wa? Ne ti taa fɔ n k'a sɔrɔ. Ko sisan boli wɛrɛw bɛ sanfɛ, ko n'a sera yen k'a tɔ bɛna sɔn ye. A ye minnu ye tan, a boli dɔw tulofara b'u la, yiri mɔgɔninw don. A ko ne ti taa fɔ n k'a dɔn ninnu bɛna boli dumuni ni sogo dun. Ne b'o de ɲɛɲini. O tuma a y'i kun kɔrɔta ka dolow lajɛ sankolo la. Fakala in shakimu, a ko ko ne man kɛnɛ. Ɔ kuma dolo dɔnbagaw, olu de nana fɔ nin yɔrɔ la ko dolow de y'a fɔ Nabila Ibrahima ɲɛna ko a kana taa k'a man kɛnɛ. N'o tɛ k'a ba na laɲini to yen. Laɲini kun don yen. I b'i ka dolo baara nka laɲini kun don yen dɛ. A laɲini yɛrɛ yɛrɛ ye min ye dɔrɔn, a bɛ ka fɛɛrɛ da kunna walasa k'a dɔn ni boli ninnu bɛna dumuni kɛ n'u bɛna dun. N'i ye jirikun sigilen ye, tɛgɛ ko ji b'a kɔrɔ, sogo dan bɛ kini kan. N'i ye maa kɛ kɔngɔ ye, i ka kan k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a b'a dun wa? O ka kan. A y'o ɲɛɲini dɔrɔn. Donc a ko la ale man kɛnɛ k'ale bɛna to yan, a bɛ k'i to yen k'i biri ka jateminɛ kɛ ninnu de la. Naam. فتولى عنهم مدبرين. O kɛra tuma min na u y'u kɔji ka bɔ a ma ka taa k'a jɔlen to yen. Ayiwa. Min fɔra an ɲɛna o de don. A b'a fɛ ka boli ninnu dɔ dun. Awɔ dɛ. Yala u bɛna dumuni kɛ wa? Naamu. فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون. F'a seginna a nana o la sisan a nana boli ninnu kɔrɔ. A k'u ma ko boliw a ti dumuni kɛ. A yɛrɛ ko tan de. Awɔ. E sogo ni kiri tobi bɛ sigi aw kɔrɔ a tɛ dumuni kɛ. Ayiwa. Naamu. ما لكم لا تنطقون. A ko yala ne de bɛ ni aw ye boliw. Mun kosɔn aw ti dumuni kɛ? Ee. Nabila Burama ye nin fɔ boli ma kuma. Ayiwa. Boli bɛɛ sigi bɛ k'i bɔ kun. Ee. Sogoba in tobi bɛ k'a da kiri kan. Subhanallah. Boliw bɛɛ sigi bɛ n'u tulo fara ye. I na taa arafa kɛyɔrɔw la bi tulo tɛna don nin na o. Ayi. I kuranɛ dabiri. Walahi. N t'a f'i ye ala kira ye jɔko fila kɛ Maka a y'a kɛ Mina a y'a kɛ Mudalifa a y'a kɛ Zululefa e sera yan min nafa b'i kan o de ye ala ka Walahi. O kɛra tuma min na sisan aa a ko mun kosɔn bolo a tɛ dumuni kɛ. Ayiwa. A b'a ɲɛ sɔrɔ. N tɛ se k'a dun. Ah. Maa o maa y'i sigi i bɛ sɛ fa boli kan a t'i nafa. Walahi. N ko a t'i nafa. Taa kɛ. E boli farinya dan ye san 320. Aa. O fana o ka fari sa fɛnɛ. N'a ka fari. Anw mɔkɛ du kɔnɔ an nana ni boli in ye. A kɛra. An m'a jeli yan. Ɛɛ o kɛra dɛrɛ. E ye mun y'a kɔnɔ fɔfɔlen kelen pe o de y'i bi yan cɛ ma. O kɛra. K'i muruti. Ma wolo. N ko kuma na sisan. Jaa ma wo ni ne kun ye nin ye. Awɔ dɛ. Boli in kun mana don maa min na ni sanbɛrɛ b'i minɛ. A bi fɔ ko kala fo la o y'i san ye. Ɛɛ kosɛbɛ. O kɛra. Jaa boli in yɛrɛ kun ye sa in de ye. Walahi. An y'o fɔ a k'o fana. O kɛra. A dɔw san yɛrɛ minɛn bɛ kala la ne bolo. An y'a jeni. Ani boli segu y'a bɛɛ wala k'a bolo la k'a ban. A y'i seri an sen kɔrɔ. Tiɲɛ. Aa a don an dɛmɛ banna la o. Kɛra. Mɛ n ye boli in walaka n bolo la k'a dɛ a b'i b'a fɔ n ko ɲaga. Walahi. San 300 de kɔ a ma kɔlɔkɔlɔ joli min. Ɛɛ a y'o min dɛrɛ. Nka an ye nin wɔrɔ k'a da tasuma la hali kule tan kelen. Ɛɛ a ma foyi kɛ. A ma se ka foyi kɛ. Walahi. Wa sɔgɔden don maa ma sɔrɔ a la. Ayi. Teri fana ma sɔrɔ a la. Aa ne kɔrɔ ko ne dɛmɛni banna. Non. Alisilamɛw. Non. O tuma Nabila Burahima k'u bolo ma a ma dumuni kɛ. Ayiwa. Naamu. فراغ عليهم ضربا باليمين. A ko a ye jɛnɛ ta o la sisan. Non. A ye boli ninnu bugɔ ka don ɲɔgɔn na k'u kari kari. A kɛlen k'u kari kari k'u gosi k'u da. Fo ka pusɛri wuli sa. A y'a ye boliw bɛɛ binna boliba kelen de kun sigi bɛ. O de ka kuma tɔw ye. A nana jɛ in de sɛbɛ boliba in kan na k'i jɔ. Allahu akbar. O tun bɛ kini bolo fɛ i bɔtɔ sa. Ayiwa. Boliw bɛɛ karilen kɔfɛ. A nan'o de sɛbɛ a la. Aa. Naamu. فأقبلوا إليه يزفون. Ko kala bɛ da o kun sa. O kɛra yɔrɔ min na sisan. Kunnafoni fɔla a fakɔrɔba ninnu ɲɛna a n'a balima ninnu ɲɛna. Ɛɛ u nana jamakulu ye f'u bi yɛlɛ yɛlɛ ɲɔgɔn kan. Ayiwa. Naamu. قال أتأكلون ما تنحتون. U nan'u jɔ a la yɔrɔ min na a y'u kɔnɔgan kuma fɔ. A ko aw bɛ fɛn bato. Aw bɛ fɛn bato aw yɛrɛ bolo ye fɛn min sugandi. Ɛɛ. Ayiwa. Aw yɛrɛ bolo ye min dilan ni jele ye. A b'o k'a ka ala ye wa. Ah. Ala min ye aw da aw b'o to yen. Aw yɛrɛ ye min bato n'a bolo ye. Aw bɛ tila ka a ye min dilan jele la aw bɛ tila k'o bato. Ayiwa. A y'o fɔ jamakulu in jɔlen ma u jigi tɔ bɛ kari la. Ɛɛ an bɛ ka na maa min fagali kama. O ma siran f'o tilara ka nin fɔ an ye. Naamu. والله خلقكم وما تعملون. A ko aw m'a dɔn aw fakɔrɔbaw aw ba a bakɔrɔw aw mɔkɛw aw t'a dɔn k'a fɔ ko an bɛɛ ma de ye ala ye wa. Aba. An ka kan ka ala de bato O wa. ka kan. Naamu. قالوا ابن له بنيانا. O kɛra yɔrɔ min na sisan a mɔkɛ ninnu n'a fakɔrɔbaw minnu ti ala dɔn ko sa o ye ganko kisi. N ye wele bila an ma. N ye wele bila a ma yala ani maa min tile bɛnna o kun ye cɛ gɛlɛn ye dɛ. Soso ye min halaki kɔni. Allahu akbar Namuru. Namuruju bolo baara a tun ka farin. A bɛ kalanden bɔ sankolo la a b'a fɔ kalandenw a ye cɔ min ala ko ban sisan a bɛ biɲɛ bɔ ka yɛlɛ sankolo la n ye ala fa n'o kɛra dɔrɔn ala b'a fɔ jigurula joli kelen dɔ jigin joli bɛ jigin de a ɲindinaba cara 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 kalandenw bɛ kule Namuruju ye ala fa a ye ala fa. Awɔ ala bɛ jɔn ala bɛ mɔgɔ nɛgɛ ala bɛ jɔn lajarabi ala kana nɛgɛ ni juguman ye. Amin. Allahu akbar. Wallahi. O tuma na o Namuruju tun ye maa jamalenba de ye. Ni ala ko mago b'a la k'a halaki don min na ala k'o da halaki foyi ye. Danfɛnw bɛ dɔ jasilen soso min n'a sisa ye su kelen dɔrɔn ye n'a ye joli min k'i fa tewu danfɛn tɔw n'o ye dumuni kɛ k'a fa o bɛ kunnaja mɛ ni soso ye joli min k'i fa tewu a bɛ t'i da. Danfɛnw nɔ lafulen a ko n b'a halaki n'o de ye. Ala y'o bila ka n'o don a nun na a y'a nun fiyɛ o ma ɲɛ a nun dɔ in fiyɛ a ma ɲɛ. A ko garidiw ma a ye n kunkolo bugɔ. A kɛra a fɛ sisan i b'a fɔ minan n'o bi taa yɔrɔ o yɔrɔ pɛnpɛlɛnni yɛrɛ dɔ dilannen bi garidi dɔ ma a bɛ kunkolo bugɔ bugɔ dɔɔnin dɔɔnin. Don dɔ ala ye soso in su ka k'a kan de garidi y'a kunkolo bugɔ bugɔ soso ma segin ka taa nɔ la. A y'a konko a pɛrɛnna ka da garidi la ko a k'a da a kun a y'a da a kun a ɲɛkili bɛɛ fana ka bɔ yen. Soso de kɛra a sababu ye o de ye Namuruju. O tuma sisan ko Nabila Burahima ka dugu maaw ko a ye lɔgɔ ɲini a ye nin n ye ganko gasi aw ye k'u bɛna mun na. A ko a ye soba dɔ jɔ n'a ye so in jɔ a ka lɔgɔ jalan ɲini a ka lɔgɔ jalan ɲini a k'a pake so in kɔnɔ. Jasa an bɛna tasuma don a ju la ka Burahima ko ban. Allah. Ma fa Seko. Dali masaka dɛmɛ bɛ yen. Nin ye ko in gɛlɛyalen de ye sa. Kojugu. Baara de bɛna sɔrɔ yen sisan. Sisan. Naamu. فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين. A ko olu ka fɛɛrɛ kɔni ma kɛ foyi ye ala ko ten ko u ka fɛɛrɛ kɛra fili de ye. Fɛɛrɛ si ma sɔrɔ u bolo u bɛna fili k'u kuma suli fili min kɔnɔ. Bari ala jɔn bɛ tan de ala jɔn mana ka siran ala kama. N'i ye ala yɛrɛ faama ɲɛmɔ fɛɛrɛ ye fɛn ni diɲɛ ni bi. N'i ye ala dɔn a ɲɛmɔ mɔgɔ si man kan k'i rɔ siran ni sɛgɛn ye. Ala jɔn kan ka rɔ siran ni min ye o de ye lebu de ye. Wa lebu hɔrɔnya rɔ o yɛrɛ ko dɔ bɛ yen. N'o tɛ jugu lebu wa i t'aw y'a kan. E ma maliki belebeleba a bolo sirila ka yaala n'a ye sugu kɔnɔ k'a fɔ jɛnɛyakɛla a b'a fɔ walayi ala b'a dɔn ne ma jɛnɛya kɛ. Allahu akbar. Imam Safiu o kɛ u bɛɛ la. Subhanallah. Belebelebaw Sekela Hamada Mawlɔ. Wallahi. Wallahi. Malo silen mɔ ala kama o de ye kunnawolo kɔda ye. O ye tiɲɛ. O de ye kunkɔrɔta kɔda ye. O de ye lafiya kɔda ye. O de kama ala jɔn si man kan k'i sigi ala ka kibaruya mikoro kɔfɛ k'e b'i kɔfilɛ juguw ka tɔntɔn dɔ k'a la n'i y'o kɛ e ni ala ti ɲɔgɔn ye. Siga t'a la. Wallahi Seko ye tiɲɛ. Seko Amadu Sidibe. Mamadi. E kun bɛ yan. Ayi. Mun ye yan diya i ye kojugu fo ka dɛsɛ ka i bɔ yɔrɔ ma wuli. Kabako. Mun ye yan diya i ye kili ni sogo ni zamɛ kama wa? Awɔ, nata don dɛ. Fo k'i dɛsɛ ka ala mankutu. Kojugu. I bɔra yɔrɔ min na ka na i ma bɔ i na kalama. I t'o mankutu i kɛlen kɔ k'o dɔn wa? Walasa i na segin yen. K'i sen bɔ diɲɛ gɔrɔngɔba la hasidiya a n'a janfa a n'a tɔɲɔliba in na wa? Walahi. Seko. Dugukolo min sanfɛla bɛ yen ni nasɔngɔ t'i bolo don min i t'i lafiya yɔrɔ min. Ayi, o kuma t'a la. Ni malo t'i ka bɔrɔ la i t'i lafiya yɔrɔ min. Kuma da. Fɛn min sanfɛla de kɛra ni ala ko tɛ Bɛɛ bɛ dumuni dun a ka ko la k'a da jɔsi k'a sigi a t'a fɔ si ye. Walahi. Fɛn min kɛra o de ye. A kɛra o ye. I b'i ka Ala bila o nɔfɛ wa. An man kan. Alisilamɛw. Ni nin ye ko in ye. Naamu. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. Nabila Ibrahima ko la sa, a ko ne ye seginbaga ye ka taa n dabaa ma mɔ. Tiɲɛ. O na ne kisi o na n sigi. Walahi. A bɛ segin ka taa yen dɛ. Naamu. ربي هب لي من الصالحين. Aa Ala ko n ye siriya kɛ. Allah. O na kɛ maa ɲuman ye maa ɲumanw dɔ kɔni. Walahi. Naamu. فبشرناه بغلام حليم. Ala k'o la sa Nabila Ibrahima Ala jɔn ma siran. Naamu. O y'a fili tasuma la o kɛra gbanga ye poussière bi kongo ka bɔ Ibrahima la. Ee. Tasuma in kɛra a kɔrɔ gilasi ye nɛnɛ bɛna a fa a kɔnɔ ye. Allahu akbar. Alisilamɛw. Naamu. N'i siranna Ala ko la i ta to yen bilen. A tɛ yen. Ne m'a fɔ maa ko dɛ. Ayi. N'i donna maa ko la ni ɲuman t'a la i ni sira ka kan. Mɛ Ala ko la walahi n'i donna a la Ala y'i dɛmɛbaga ye. N'o tɛ maa t'i dɛmɛ dɛ. Ayi o kuma t'a la. A ye Ala minɛ. O ye tiɲɛ ye. Ko Nabila Burahima ye Ala minɛ wa Ala de kɛra a dɛmɛbaga ye wa Ala de kɛra a kɔlɔsibaga ye. Nin ko in na a bilala tasuma kɔnɔ k'o kuma na k'o kɛra gilasi a kɔrɔ nɛnɛ bɛna jigin tasuma in. Allahu akbar. Ee e ni ne an ka maga takun na an ka filɛ. Subhanallahi. Hali sigati seeku ni n'o bɛ i b'i ban. Ayiwa. I b'i ban dɛ. Ala k'o la sa o kuma n y'i sara Burahima n y'i sara n y'i sara ni sara jumɛn ye n ye denkɛnin d'i ma min n y'i nisɔndiya n'a ye min ni min ye. Allahu akbar. Ah. O don wa? Aha. Naamu. فلما بلغ الماء السيء. A ko den nana si sɔrɔ ka na se fo san 13 ɲɔgɔnna ma Nabila Burahima bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ sa o tuma ani Burahima bɛ taa yen. Allah. Baro yɛrɛ kun t'a surunya ma sa. Tiɲɛ. A n'a bɛ taa yɔrɔ la denkɛnin ka di maa ye i komi an ka morikɛ n'o ye sitani karamɔgɔ denkɛ ye a n'a ka cɛnin bɛ yan don a ko seko i bolo da kun na nin ye n denkɛnin dɔ ye Walahi. ko Burahima n'a den kun yaala ten. Allahu akbar. Ah. O ye tiɲɛ ye. Den ka di maa ye koyi Kojugu. nka a ɲuman bolo dɛ. Walahi. Aa Tiɲɛ. u b'o de fɔ ko ni den muso den kɛra san ye a b'a siri a cɛ ma. Alahu akibaru. A ye den ɲuman ɲini Ala fɛ. Wa Ala juru Ala jɔ Ala bɛ fɛn ɲuman dɔ d'i ma i ma min ɲɔgɔn sɔrɔ. Mɔgɔ ka ɲinini tɛ min sɔrɔ. O de kɛlen fɛ Burahima. O kɛra. Layaw bɛna fa sini de. Naamu. A bɛ kɛ. A b'o faamu gaba. Ayi. Aa ladege don. Ne Burahima kun jenina du. Ee laya kun tɛ dun. Anw ka Ala bato ɲɛmaa o ɲɛmaa a bɛ maa karatɔ tɛmɛ. Walahi. Kara binna bɛɛ kan a ka bɔ a la Ala fɛ. N'a tun kɛra a yɛrɛ ka jija ye a kun bɔ. O ye tiɲɛ ye. Nabila Musa Firawuna ko f'a ko ka ko ban. A ma kɛ. A kɛra. Nabila Isa Banisirayilakaw y'a sɛgɛn fo k'a fɔ k'u y'a gɛn koyi. A kɛra. K'a ɲɛnama gɛn o ma kɛ. A kɛra walahi. Ee nin ye tiɲɛ ye dɔrɔn. Nabila Yunusa o filila ji la. O kɛra. O ma kɛ. Walahi lajara. Ala kira Muhamadu kalanbɔ o tun bɛ na o fa minɛ. Ni fa tun minɛna den bɛ ye bilen A wa? tɛ ye. Ni Burahima kun jenina anw tun bɛ a wasinɛ na ye wa? Walahi. Walahi. Laya bɛna fa min kama an b'o de ka baro. Walahi. Denkɛnin dira Burahima ma a muɲunen bɛ. Naamu. Ko caman b'o kɔnɔ dɛ. O ye tiɲɛ ye. Nabila Burahima Naamu. muso fila tun bɛ a bolo muso kelen dɔ fɔ. Ayiwa. Sarata ani Ajara. Walahi. Ani Sarata bɛ yen. Naamu. Dɔnnibaa dɔw nana fɔ k'u ye furu kɛ ko u mɛnna furu la ko Sarata si bɛ san 60 bɔ. Ah. Dɔnnibaaw dɔw ye fila fɔ a la ko Burahima si bɛ san 80. Naamu. Ala ma den d'u ma fiyewu. Allah. A baro yɛrɛ teliya ma. Ah. Ala ye mɛlɛkɛ cɛ fila ci k'u ka taa Lutu ka dugu halaki. Ah. Suratul Kamaru. O n'u ka sakiw don o kama a y'a janto a ka dunanw na. Diɲɛ ɲagamina dɛ, dunan dɔw bɛ taa ni maa kunkolo ye nka o bɛɛ ka a ye Ala dɔn. Bɛɛ fa ye. O kɛra tuma min na, ko dunan cɛ fila in nana, u nana salamu bila Ibrahima ka so. Ala y'a f'u ye a bɛ si n ka jɔnkɛ fɛ yen a ka tɛmɛ a ka wɛrɛ ma. U nana Nabila Ibrahima ko dunanw a bisimila. A ko aw bɛ taa min? A ko an bɛ si fɛ. Ibrahima wulila ka taa wɛrɛ kɔnɔ. A taara bagan misɛnnin dɔ ɲini, a y'a muso wele kɛrɛfɛ. A ko min duranin dɔ fa i k'a sogo dilan an b'a di dunanw ma. Dunanna dɔ yɛrɛ sarati dɔ de ye n'i bɛ dunan bonya ni fɛn min ye kan'a fɔ a ye. I b'a dilan ɲɛ kɔ kan. N'i y'o kɛ dunan hakilima ye ka wuli k'i jɔ i ka du kɔnɔ, saga dɔ bɛ yen wa, sɛ dɔ bɛ sulu la wa, n'i y'a kɛ dunan hakilima a b'a fɔ a to yen. A t'o kun o. A kɛ i ka n'a bala dunankɛ la n'i bɛ min k'a ye a k'a ye. A ko a ye saraka wele k'a fɔ a ye kɛrɛfɛ i bi duranin ye sogo la bɛɛ ko a ma di dɔw ma. Mɛlɛkɛw dɔw ti dumuni kɛ o. Ibrahima tɛ se k'o ye ale ye adamadenya de ye. Nka ale ɲɛ bɛ dunanw na cɛ fila don. O kama a y'a kɔlɔsi. Ala bɛ mɛlɛkɛ ci ka na a ka jɔn lajɛ. E bɛna fɔ o ye ee ne karisa don a ye ni cɛ. A bɛ so wɛrɛ de yira o ma. I ka hɛrɛ taalen o. Seko nin dɔ kɛra an yɛrɛ ɲɛna. A b'i ɲɛda fiyɛ ten o y'a bannen ye. Nin kɛra an ɲɛna. Wa a taara du min kɔnɔ i ka hɛrɛ bɛ tɛmɛ yen dɛ. O kɛra tuma min na, dumuni tobira ka na. Dunan ninnu y'u sigi dumuni kunna u ye ɲɔgɔn filɛ. Burama nana fɔ dunanw a ti dumuni kɛ wa? U ma kuma. Dunanw k'a ka dumuni kɛ. U ma kuma koyi Burama yɛrɛ siran. U bɛ ka ɲɔgɔn filɛ. Kelen nana i kanto a ko an nana ka cɛ in nisɔndiya an ma na nisɔngoya. Burama anw tɛ dumuni kɛ anw ye mɛlɛkɛw ye. Burama anw taatɔ don Luti ka jamana mɔgɔw halaki. Minnu bɛ dugu min bɛ yen cɛ ni cɛ bɛ furu, dugu min bɛ yen muso ni muso bɛ furu, an bɛ ka taa yen ka t'u halaki. Ala ko ko an tɛmɛntɔ k'a f'i ye o. Ko a bɛ nin sɔn den na. Ala! San 80 kɔfɛ. O jigi t'o kan bilen. An balakaw ka tulo bɛlɛbɛlɛ a ma daminɛ bi. Ayi. Sarata y'i tulo dɛ. Ale yɛrɛ si bɛ san 60 fɔ dɔ b'a kan wa. A nan'i tulo dɛ karabugu la tan a y'o lamɛn. O yɔrɔ bɛɛ a y'i tama bugɔ bugɔ. Maa min kɛra musokɔrɔnin ni cɛkɔrɔnin ye o bɛna bange. Min kɛra cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba o bɛna bange. Mɛlɛkɛ ninnu m'a dogo bilen olu ko i dabaa ma de ko k'a fɔ n ye. Alisilamɛw. A dara kɛnɛ kan. Baro teliya ma ko in tɛmɛna tan. Ajara yɛrɛ nana kara yɛrɛ la denko ka gɛlɛn Burahima ka u ka a ka baaraden faga yɛrɛ kan n'o ye Ajara ye. O Ajara min filɛ ale tun ye finman de ye. O tuma na Masa Solomana muso o muso dɔ tun bɛ yen o tun ye finman ye. Nabila Musa muso fɔlɔ o tun ye finman ye. O tuma farafinw aw b'a yɛrɛ kɛ cogo di? Woroba Salimu muso o tun ye finman ye. N'i y'u ɲininka dɔnnibaa bɛɛ a duguturu la fɛ ko an fa Adama ni Hawa tun ye jɔn ye ko ngolongolonna fari bɔ. A fɔ farafin. Farafin don. Walayi farafin don. Nabila Musa daliju dira a ma o sera tuli kuru kɛrɛfɛ tuma min na ko n'a y'i bolo don ka bɔ ko bolo bɛ kɛ jɛman ye o tuma yɔrɔ tɔw tun tɛ finman o la sa. Yɔrɔ tɔw tun tɛ finman ye. O ye tiɲɛ ye. A kuma bi. Ayiwa kow bɔra farafinya la wa fɛnw bɛ segin farafinya ma. N'i ye sanji tɔni ne ye f'a ka bɔ kaba nɔgɔ filen ye. E b'i kun kɔrɔta aw ko sa minɛ dɛ. Walahi Ala ka nɔɔrɔ bɔra finmanw de. O ye tiɲɛ ye. Ne tiɲɛ ye. Wa muso min ye sin di kira ma sallallahu alaihi wa sallam, muso min y'a ta ka kulo 200 balo bɔ taama farafin. Allah! Wali. I ma dɔnnibaaw ye fugu fugu ka na. An t'olu ka joli la. Aa walahi farafin muso. O de ye kira da di. Ka kulo 200 taama n'a ye. Alisilamɛw. A ye k'aw yɛrɛ fɛ. Kuranɛ jiginna de arabiya. Mɛ kuranɛ tɛ arabuya ye. A jiginna de arabiya wa an ka nabi ɲuman arabu de don. Mɛ k'a f'i ye ala dɔn tɛ arabuya ye. N'i y'a kɛ arabuya ye i y'i yɛrɛ di. Walayi tɛ ala ko i ka finma ye. Wa i yɔrɔ ka ɲi arabubilen dɔw ta ye lahara. E ka laaya jɔrɔ b'e la o. Arabu kelen bɛ yen o bɛ se ka Mali bɛɛ san ni laaya ye nka a t'a kɛ. E ma fisaya o ye. O tuma la, o Burahima min filɛ, n'an bɛ ka Sumera fɔ, ale bɔra Ajara min na, Ajara in nana bange f'a ko gɛlɛyara, saraka yɛrɛ nana fɔ Burahima ma, tiɲɛ na ne ko i k'a ta, nka a lajɔlen min filɛ vraiment a bila ka taa dugu fan wɛrɛ fɛ. An balakaw ka ko donna a la. N t'a fɛ k'a ye ɲɛ la yan bilen. A kɛra tan de. O Ajara min filɛ o ye, an b'a jigiya a ye den min bange o de ye Ismaila ye. Adunani bɔra o la, Kilabi bɔra o la, Huseyi bɔra o la, Abdulmanafi bɔra o la, Abdulmutalibu bɔra o la, Abdulayi bɔra Abdulmutalibu la, Ahamada Muhammadu. Muhammadu. Fo ka nɛnɛ kɛ nin ko in bɛ tan de. Wa ni minnu filɛ ka fɔ a bɛɛ ye fu den de ye, olu de wasora ni fu. O Sumera min filɛ ale de ye Makan sigi. N'ale ma Makan sigi, Zamuzamu ji kun bɛ yen wa? A tɛ yen. Jɔn ye alikama jɔ Burahima tɛ wa? Burahima denkɛ tɛ Sumera ye wa? Olu de ye Makan sigi. Ka Makan tu. K'a daminɛ haramu la fo Musafa la, olu de y'a tu tigɛ. O tuma la, o Sumera min filɛ sa, o den in de kun bɛna faga don min, an filɛ o de kɔnɔ, ni fagali ma bɔ n'an b'a kuma bɔ sini. N'an bɛna kuma bɔ. O tuma na sa, Nabila Burahima ale kun ye layidu ta ko n'ale ye denkɛ sɔrɔ k'ale n'o di Ala ma o. Mɛlɛkɛ ninnu yɛrɛ y'a ɲininka k'i ka baganw, k'i ye bagan 1000 faa k'a di, k'i ka nafolo ci. A ko hali ni ne ye woloden sɔrɔ n'a ni Ala ka kan n b'a faa Ala ye. Allahu akbar. O kuma maa kuma kojugu ma ɲi dɛ. N'o de fɔ a ye Ala k'i ban maa la. A y'i sɔn k'i to cogo min f'i ka bɔ o cogo la. N'Ala y'i sɔn k'i sɔrɔ falatɔ ye, i ka miliyari mara i k'i to i ka falatɔ cogo la. Ni Ala ye jala da i la n'i ye faama ye k'i to falatɔ ye, i ka falatɔya golo i sigi o kan i k'i ka jala to. N'o kɛra i ka mara bɛ ɲɛ i bolo. N'i bɔra i sɔncogo la Ala fɛ, Ala b'i bila pewu. A y'a janto kuma in na. Ala maa janfa cogo de ye nin ye. I kɛlen ka hɛrɛ sɔrɔ ka sira wɛrɛw minɛ. Maa min bɛ hɛrɛ sɔrɔ n'a bɛ nafila feere Ala ye o ka dɔgɔ dɛ. Maa min bɛ hɛrɛ sɔrɔ ka tila ka si ɲɛna. Aa tulu ka di o ma. Wa masa duru da ana rabbahu. Ni Ala ko a ye tɔɔrɔ da jɔn kan ko ale b'a ale Ala wele k'a kɔnɔ jɛya n'a ye o fɔ ye hɛrɛ la k'a bi sɔrɔ k'a yɛlɛma ka sira wele Ala la. Adamaden dɔnna ka bi ma kuma. Kana foyi fɔ bilen Ala y'i dɔn. Bariso miliyari sɔrɔla ka ban bariso sifinso hotɛliw disikotekiw o na si ɲɛna don o don. A ko Ala ye e de tun bɛ k'an wele dɛ Ala n sɔn Ala i yɛrɛ bonya kama Ala n sɔn ni na bonya kama. O ye denw filɛ ka Ala de sɔsɔ dɛ. I y'a sɔsɔ dɛ. Alisilamɛw. A ko o tuma na sisan den nana sɔrɔ denkɛli in ka di. Aa Burahima dun ko k'ale sugora den na dɛ. Naam. وقال يا بني إني أرى في المنام Ko ne sugora i la. Naam. أني أذبحك فانظر ماذا ترى. A ko Burahima ko a sugora den in na. Ne sugora den in na. A ko n'a fa. Ko Burahima y'i gosi ka wuli ten. Ayi ayi. Ee ko tɛ se ka kɛ. Ayi ayi. Ko y'i da ko kura. Ayi. Sadi kɛra sugo kelen in na. Ee. N'a ni aw a fɔra ko sugo yala a fɔra wali wa. Ayi. Sogo de fɔra yan dɛ. O tuma anw ka nabi ɲumanw nabi ɲuman minnu ka kow ti ka baara an b'a fɔ olu bɛɛ tɛmɛna mɛ minnu yɛrɛ ka tagasira bi ka baara an bɛna bɔ o dɔw la wa. Sogo ma kɛ tiɲɛ ye bi. Awɔ. Wa ni sogo tɛ tiɲɛ ye a y'an ka laɲiniw fɛnɛ k'u bila ka. Aa o ka di dɛ. Ee u tɛ se k'o kelen sɔrɔ koyi. Wa sogo tiɲɛ ti yalen filɛ a y'a lamɛn. Ni maa min ko i ma ko sogo ye sitanɛ ye wuli ka bɔ a tigi. Wuli. Sitanɛ min a bɛna fɔ ko dɔ k'a dara min na ko nabi ɲuman kun don a dara min na nabi ɲuman kun don wari satu. Ɛ o kuma dɔnnibaaw aw t'u cɛ tabaw ye wa n'aw sugora nkalon don wa n'a ye kuranɛ kalan o bɛ kɛ tiɲɛ ye n'aw ye sugo kɛ nkalon ye. O ye dungo ye ni dungo ye. Walahi. Sugo ye wulibali de ye n'a dara maa seliman la sitana de don. Maa nɔgɔlen n'a dar'o la o ye sitanɛ ye mɛ ni sugo dara maa seliman la wulibali O don. I bolo kuru a kan. Aw si ti seliji minɛ maa kalanlenw maa selimaw kunfin kɛlen ala dɔn ka seliji minɛ k'i jɔ ala ye a n'a kɔnɔ tilennen o ye min ye o ye hakili o t'a kɛ nabi ɲuman ye o Ayi. mɛ a sugora de. A sugora dɛ. A sugora de dɛ. A bɛ faamu. Kojugu. Naam o kɛlen sisan ko Burahima wulila a y'i da a sugo kelen in seginna a ma ko aa a ko a kɛra baara ye. Naam. A kɛra baara ye. Ayi. A ye kuma in ɲɛfɔ den in ɲɛna den yɛrɛ ba ye. Naam. O kɛlen ko sitana de y'i labɛn ka taa se den ba ma k'a fɔ a ye a ko nin cɛkɔrɔba naloma in bɛ nin den fa ko ale ka ala. Ee. Et puis kamera t'a da ka sugo la koyi. Ayi. O tuma sugo lakaribaw fana i b'a lajɛ. Aa sitanaw don. Mɛ wulibali don. Olu fana cɛsiri mɛ sugo ti tiɲɛ sugo ti bɛn ɔ sitana fana ye kulusiba don. Walahi. Kulusiden 7 bɛɛ y'i bilisa la kelen kelen bɛɛ bi tala a sennala la kelen. Ee. A dawolo ka girin komi gɛtura dawolo. Subhanallah. Ɲɛden kelen bɛ ten na kelen bɛ nun na. Subhanallah. Bilisa bɛ nin cogo la. Ee. A nana k'i yɛlɛma ka kɛ cɛkɔrɔba ye ka n'i bolo muso. A ko i sɔnni den ka fa ta. A mana tigɛ. Ayi. Cɛkɔrɔba in tɛ bɔ kalama i adamaden ma. Muso in sɛbɛnnen don muso cɛkɔrɔba in ti ban gosi. I banna a kɔrɔ ala kama ala ti den ka ban. Muso in ko a ma. A ko hali ni cɛkɔrɔba in ma kun ne la ala nɔfɛ ne bɛ min. Allah. Dɔw yɛrɛ dama de bɛ di ɲɔgɔn ma. Ee. Naam. Ee dɔw ko ko ka bamakɔ yan ne ɲinɛ bana n'a cɛ cɛ a bɛ taa fo ka so polisi bɛ yen nɔ. Aa. Allahu akbar. Ala bɛ b'a la de. Ayi. O kɛra bana na Naam. sitana ma dan o ma koyi. Naam. Ba in sɔnna sa o. Ayiwa. Ba in sɔnna. Naam. O kɛlen sisan a y'i labɛn ka Sumayila yɛrɛ sɛgɛrɛ O kɛra. n'o ye sitana yɛrɛ ye. Aa. A bɛna taa ɲɛfɔ o ye. Aa. Ayiwa. I kana sɔn fiyewu fa in bɛ ka na i ma. Naam. Burahima ye kuma in ɲɛfɔ den ɲɛna. Ayiwa. Den ye min fɔ e b'o lamɛn. Wala wala. Naam. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من صابرين. Den ko la sa. Naam. Aa a ko ne fa. Ni e mako jɔra ne la ne ni la i ka ala nɔfɛ. Naam. Ni ala sɔnna i bɛna sɔrɔ ne ye mɔgɔ sabalilenw ye. Aa. Ani baraji. Ala ka bila mijan na. Ka jɛn ni kandigali ye. Cɛ. Ɔhɔ a ye minɛn kelen da u k'o bila o kɔnɔ. O ka fisa. O de ka ɲi n'o dir'u ma o ka fisa. Voilà, ni bɛɛ wulila k'i jɔ A ti ɲɛ. A bɛ ɲaga sa. Walahi. O kɛra tuma min na. Amina. Aha, o la den ko la ko Nabila Ibrahima a fa ma. A ko ne fa, i bɛna sɔrɔ sitajiduni insha Allahu min sabirin. I bɛna sɔrɔ ne ye maa sabalilenw dɔ ye. O kɔrɔ ye n ti bɔ i jigi kɔrɔ fiyewu. Den kɛlen ka nin fɔ a fa ma. Aw k'a lajɛ dɛ. O tuma na sisan, Ibilisa nana k'a bɛna kuma in ɲɛfɔ Sumayila ye. Ko Sumayila dusu tiɲɛ kojugu ye bɛlɛkisɛ dɔ ta o. Gabakuru dɔ. Ne fa nana min fɔ ne sɔnna ka ban. Sitanɛ bɛna k'i bɛ nin i da don la cɛkɔrɔba kolo in k'a kɛrun gabakuru la fo ka taa ɲɛ kelen ci. Lahara don ko Ibilisa feere kelen jɔlɔkɔ la a bɛna jɔ aladenw ɲɛfɛ a b'a sɔrɔ a ɲɛ ye joli ci jaabi. Allah! O tuma na sa, silamɛw, den sɔnna, ba sɔnna. Naam. A tɔ talen. A ko tuma min na sa, ba sɔnna, den sɔnna. Kantigɛli ko ma. Ɔ den yɛrɛ sa, a y'i da k'i dama kɛɲɛ. K'a fɔ fa in ɲɛna, ne fa n bɛ ladilikan dɔw d'i ma. Ne t'a fɛ i ka ne kan minɛ, i ka ne ɲɛda filɛ, ne hinɛ kana don. Nin ye fili ni fili wolo. Allahu akbar. Ne fa, n t'a fɛ muru ka samanko fila kɛ ne kan kan. Ne kana kɛ dangaden ye ka taa Ala ma ye. Allah! Muru dabɔ kan. Subhanallah. Den ko ne fa Ibrahima, ne mago bɛ min na wo, kana kantigɛli in suda ne la wo. Ne dalen don filɛ i kɔrɔ. Allahu akbar. Alimaniya ye ne. Nabila Ibrahima, anw bɛ Ala ko la ten. Wallahi. An b'a la ten an sen fɛ. Wallahi. Su kelen, aw sira su kelen, surafana ma dun, furu dɔw sa don. Seli kelen, selifini ma tigɛ ne la, furu dɔw sa don. Muso dɔw sotara, nɔnkuma a b'a fɛ ka taa faso la. Muso dɔw sigilen don, ni seli tɛmɛna, ne ni cɛ ye kuma dɔ saba denw ka finiko la, n bɛ taa fɔ somɔgɔw ɲɛna. O kuma n'o tɛ i ka silamɛya tiɲɛna. Nin ye Ala ka nabi ɲumanw ta fɔtɔ i ɲɛna. Ngɔnɔfilɛ bɛna tigɛ min na, o de fɔtɔ filɛ i ɲɛna. Ali silamɛw, den ye tamakɛɲɛ Burahima nana, a ye muru samako fɔlɔ kɛ a kan. Muru samako fɔlɔ, a ma foyi ɲa. Muru kɛra milikiti. Allahu akbar. Gabakuru b'a kɛrɛfɛ, a ko ne dun ka muru in lakɔli. A y'a kɛ fiɲɛ muru ye fara cɛ ci. A y'a da den kan na, a y'a sama fo siɲɛ saba. Allahu akbar. O tuma na wele k'a bɔra. Naam. A ko a kɛra tuma min na Nabila Ibrahima welela a ye wele kan mɛn. Naam. A ko Nabila Ibrahima, a i ka sugunga i y'a tiɲɛtigiya. A ko nka na Ibrahima min sara cogo min, n bɛ ɲumankɛla bɛɛ sara nin cogo la. Naam. A ko nin dɔw kɛra lajarabi ye sa min bangenen bɛ. Silamɛw, laya sɔrɔli man nɔgɔ. N'i ko i la laya la, a bila i kɔnɔ gɛlɛya dɔ b'a kɔnɔ. Ko nɔgɔman tɛ, miliyɔn sɔrɔ ka d'a ye. Elima fantan. Jagosa tɛ fantan da la. Ayi. A kɛra wulilen don. Ayi, a wulila o, o saga faga kɛra. Aa, a y'a fa. Kira. Naam. A ko bara tora sisan, muru bɛ ka fara tigɛ. N'a ye muru sama, a bɛ minɛ bɔ. Muru bɛ yiri tigɛ fila fila. N'a y'a da Ibrahima kan na, muru b'a fɔ. A ko o kɛra, Ala yɛrɛ don fɛn ka ɲumanya la, k'an ka Ala la. Ka den in kuma bɔ ka juru labila ka na den wuli ka kantigɛ fɛn d'a nɔ la. Allahu akbar. O kantigɛ fɛn min i cɛ ɲɔgɔnmɛ b'o la, saga b'o la, ba yɛrɛ b'o la, misi b'o la. Wa an jamakulu bɛ se ka jɛ k'o kɛ. O ye tiɲɛ ye. Ka jɛ ka ntura kelen sa an ma ta. Ka san ka laya ɲini k'a fa Ala ye laya ko banna. N'o se t'i yɛrɛ ye, i sigi ka Ala kira ta kɔnɔ. O fagara kaban. O bɛnna. Juruta bɛ na. Ayi. Ka t'i yɛrɛ ka ɲɔgɔn da o bɛ na. Ka t'i yɛrɛ di Ala nɔfɛ o bɛ na. N'a tɛ mankan da a bɛ wuli dɛ. Ala sago sago. An ka tɔbiyaw la dɛ. Alisilamɛw. O tuma ko in kɛra nin cogo la. Naam. A ko o la sa, a ye tandoko ɲuman, a ko a y'o to ma, awa an bolo sa, o de y'an yɛrɛ wo. Wulibali don. Fo ka se awa lahara don. Walahi. An b'o baara de la nin ye sini, i n'a fɔ ye laya faga. Nka laya faga min don toujours ne na sugo ko in fɔ. O don. U bɛ ka tulo k'o min na. A jiginra nabi ɲuman kan. Mais a ma na wari. Ayi dɛ. Sogo don. Ne maa min fana, ni Ala y'o ɲɛ ɲuman yira maa min na, e ta ye tiɲɛ ye. Sika t'a la. Na. Ala ko kisi o bɛ Nabila Ibrahima kan. A n'a denw, a n'a yɛrɛ. A saga in fana b'a bɛɛ, Ala ko kisi b'a bɛɛ kan. O fɔtɔ tugun. Ala ka kisi b'a n'aw kan. Na. Ala ko an ye Ibrahima sara cogo min, an ka ɲumankɛla bɛ sara tan. Fo ni namisara ɲuman kɛ ne kɔ. N'i ma namisa, nin sara la cogo min, Ala k'i sara tan. Naam. A ko Ibrahima min fɔtɔ filɛ sa. Ayi ma ye, min yɛrɛ kan tun bɛna tigɛ, o ti ka don yɔrɔ in na bilen koyi. A bɔra min na, o de bɛ ka fɔ sa. A ko a kun ye ale ka jɔ ɲumanw nɔ ye, a ka minnu cɛ. A tɛ nin ye. A ye min ye. Bonya in yira Sumayila o don in kama. Naam. Ala ko a y'a nisɔndiya ni Isaka ye k'a kɛ nabi ɲuman ye ka tila k'a kɛ maa ɲuman ye. A y'a fɔ dɔn. Naam. A ko a ye barika don Isaka la ka tila ka barika don a bɔnnaw la. Wa an yɛrɛw b'o la koyi. Walahi. Wa a bɔnnaw, Isaka bɔnnaw, Yahudiyaw don. Yakuba ka taa Yusufu. Yahudiyaw ka ca o rɔ kosɛbɛ. Naam. O kuma la sisan, an donna ko wɛrɛ kɔnɔ. Nabila Haruna ani Musa, o ka kuma bɛ yɔrɔ in na. O tuma alisilamɛw, laya faga min bɛ yen n'a kan ka kɛ sini, an y'o de tɛrɛmu dɔɔnin fo. Nka kitabutigiw, a jɛnsɛn yɔrɔ b'u bolo. Nka an ye min fɔ nin ye, nin ye baba nin ye. Nin y'a kuranɛ tafsiri yɛrɛ ye. Ka dɔ fɔ a la hali n'i y'a sɔrɔ ko an fili b'a la. Alisilamɛw, a y'a jija Ala ko in fɛ. Maa si kana wɔrɔ ka bɔ Ala ko la. Wa Ala ko kɔrɔlen ko don. Islam authentique. Islam tununa. Silamɛya min mɔgɔ bi ɲɛ sigi la. Silamɛya min mɔgɔ bɛ se ka jɛ balimaya la. A y'o minɛ a bolo fila la. Karabali tɛ kira ka diinɛ la. Kira ka diinɛ mɔgɔ tɛ karaba ka don a la. E kɛra silamɛ a diyara i kɛra ye. Nin kɛra kerecɛn a diyara a kɛra kerecɛn. Mun b'a bɔ i ye i ka kerecɛn kɛ MPC a k'a sigi. Diinɛ kelen na alimamiba naani de bɛ anw fɛ. An kan ka baara kɛ ni minnu ka taabolo ye. Diinɛ kelen na. Anw ka taabolo la yan. Maliki b'o la, Safiya b'o la, Ahamadu ibn Mali b'o la. A tɔ in tɔgɔ ye jumɛn? Abu Hanifa don wa? O b'a la. O taabolo naani n'o anw bɛ ko selifana kelen, lazara kelen, fitiri kelen, safo kelen. Walahi. Mahamadu kelen, salamu bila fa yan fɛ. I t'a mɛn ko maa kɔnna k'i ta bila ɲuman fɛ. Anw bɛɛ bɛ sujuru min kɛ, a bɛɛ ye kelen ye, a bɛɛ ye fila wali saba naani. Ala kira kelen, n'i taara Mɛdina Darussalam na kelen ye. N'i taara haram kɔnɔ, a b'a fɔ bɛɛ ko kelen ye. Ɔ anw bɛna fɔ ɲɔgɔn kɔ mun na bi? O ye mɔgɔ ko ye. Anw n'i ye kɛlɛ o kɛlɛ ala ko la anw fɛ yan mɔgɔ ko don ala ko tɛ. N'o tɛ anw ka ala ko alimamiba naani bɛɛ ka taabolo a bɛɛ ye kelen ye. N'o tɛ alimamiba naani mɔgɔ saba bɛɛ n'a kan olu y'a yira ko ka kuranɛ kalan su kan k'a ti da. Mɛ Imam Maliki ko k'a bi daga mɛ o tɛ anw ka taabolo ye yan. Ɔ n'o ko a bi daga anw b'o to yan. An b'a walaka. An b'a walaka. Ɔ Imam Shafiu min ko ko su ye min kɛ ko k'a n'o to ɲɔgɔn bolo. Ɔ n'o bɛ daga o bolo n'an ko ayi anw b'a bilasira dugaw la. O fana tɛ daga anw ka imam fana bolo. N'o bɛ daga o bolo. Imam min n'a kun bɛ fɛn dɔn a kun bɛ kɛ de ni alimami ye. Ayi Ala kɛra ka misiba alimami san. A sinankolo bɛ taama la don dɔ la misi jan na. K'i sinankolo bɛ ka taama. A kira nalen to dugukolo la ale tɛ taama ni samara ye. A m'a bonya kojugu. A y'a bonya. Yala bonya n'o bɛ daga anw ka taabolo la. An b'a walaka. An b'a walaka. Ka maa sen digi digi o de ye kɛta ye. I wolofa n'i ma se k'a sen digi k'a sɔrɔ i ma bɔ i bo i b'i sugunɛ rɔ tuma min i ba y'i da kibiri kan k'i denkɛ min ni jikala ye k'i digi digi o m'a ɲa ka ji kɛ k'i lafa dɔkitɛriw bɛ se na k'a ta sen fila bɔ k'a yuguyugu. A ma kɛ ten wa? E min sigilen bɛ bi n'i ko ko bonya ti daga k'i dɔki k'i dɔki ka den yɔrɔ sama walima i mɔmuso dɔ ye situlu kɛ k'i yɔrɔ sama. I ba ni fa kɔrɔlen i fa ni ba kɔrɔlen k'a digi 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 o kan ka daga. A ko silamɛya taara se yɔrɔ la ko hali muso k'a kibiri bɔ a cɛ ko haramu. I su ni cɛ ye. Ni min su y'a ye i tɛ den ɲuman wolo a ye. Muso o muso i k'a kɔrɔta i cɛ kunna walahi den majigilen ka haramu i den solo ye. Silamɛya ye nin ye an kana ɲɔgɔn nɛgɛ. Ni bonya tɛ ala kira ka diinɛ nana de bonya. Ala kira ka diinɛ nana sallallahu alaihi wa sallam. Ni droit de l'homme bɛ diɲɛ na k'a kan ka wuli droit de l'homme de kan ka wuli anw bi anw denmusow faw nɔfɛ an'anw denkɛw faw. Musow kan ka wuli ka taa kɛsi droit de l'homme da la bari yɛlɛ internet kan i bɛ muso lankolon ye sisan sisan sisan. E b'a ye porno film bi bɔ min na. E bɛ t'i ka wari fili porno film la a tɛ telefɔni fɔlen bolo wa? N'o t'i bɔ bɔ i ka godɔrɔn na minɛ fɛ. E ni porno caman ti bɛn a. O porno bi bɔ yɔrɔ min selilaw ka sokɔnɔna tɛ yan. E ko cogo di? Misiri murabu yɛrɛ dɔw kɛrɛfɛ. Bolibali don. A ma ban. Silamɛya ye nin ye. A ye kɛ ala fɛ a dayɔrɔ ka bɔ. Ala ko maratigi si kana a yɛrɛ nɛgɛ i ka mara. Ka i yɛrɛ nɛgɛ i ka seli i ka sun ani i ka ala dɔn a t'i tɛmɛ ala fɛ fiyewu i ka mara tiɲɛnen i bolo diɲɛ kɔnɔ k'i tɛ nana bilahi a ti tɛmɛ. Sɛku Amadu baro de dɛsɛra nin na a tɔ kɛra mobili caman bɛ ka da la. Mɔgɔ o mɔgɔ ka mara bɛ yen i b'i ɲininka a la lahara bi. O dɛsɛra nin na. Walayi a fɔ saga dɔ bɛ fa sini. Joli de y'a san ka taa d'a fa ma. Wa i ka laya saga filɛ. Joli mali. Maa minɛ dugawu den. A bɛ yɔrɔ jumɛn a bolo de bɛ ani faamaw bolo de bɛ ɲɔgɔn bolo. Subhanallah. Mɛ a bɛ furu la wa? Wa lamɛn yala min ye saga san ka na d'i ma a bɛ furu la wa? Wa a ye kulo de kɛ k'u san ka di. Subhanallah. Saga minnu bɛ taama ka ala kira ka siraju tigɛ lahara n'a fɔra k'o ye olu ye walahi an y'an kɛrɛfɛ. Cɛkɔrɔba n'i yɛrɛ dɔn k'a ti bi. I ka sogo dun dɛ i k'i da bi. Tiɲɛ don. N'i yɛrɛ dɔn san jigin k'a tɛ sira tigɛ. N m'a mɛn ko laya kɛnɛma e yɛrɛ ko ko bana bana ko don wa? Laya kɛnɛma ti fɛn wɛrɛ ye koyi. N ka sɛnɛma de ko don. Anw y'a kɛ ni min biɲɛ kari la wali o kosɛbɛ. Suguba kɔnɔ do yen. Ayiwa. E min y'i ka miliyari bɔ ka fɛn bɛɛ san k'a bila k'i b'a feere sisan. Ka tila k'a prix bɛɛ gɛlɛya. O wari nin ka o dɔn laya jɔrɔ k'o bila i ka sogo dun i ni muso n'i denw. Nka lahara i ni jɔ i tɛ saga jɔ de b'i kɔrɔ. I ko di. N ko lahara dɔw ka laya fa bi don yɔrɔ ten u bɛ tɛmɛ ten k'u jɔ de to. Subhanallah. A tɛ jɔ. O b'i kɛ ka dɛsɛ pewu. A b'i bolo don i kɔ kɔrɔ u b'a ɲininka e ka laya don a b'a fɔ k'an bɛ koyi. Seliman de ye. Walahi a nɔgɔlen don. Maa tɔɲɔlenw ka nafolo. Maa tɔɲɔlenw ka dugukolo wari. Bitigi minɛn gɛlɛyalen depuis sunkalo rɔ fo sisan. A tɛ nɔgɔya dɛ. O minɛn feerelen haramu la. Ka tila ka n'o wari ta k'o don layaw la. A y'an kɔlɔsi dɛ. Sogo bɛ du du caman kɔnɔ mɛ laya ma faga ye. Kelen laya faga kun ye ko k'i lahinɛ ka ala kira mandenw lahinɛ. Laya faga kun tɛ a ka dimanche don kɛkɛli ye dɛ. Ka zamɛ kɛ k'a bila firigo la semaine fila u bɛ k'a dun. Laya faga kun de ye ala kira sallallahu alaihi wasallam. K'a y'a ka laya dɔ faga don dɔ a bɛ ka na. U y'a sɔrɔ ani min mana ban a b'a saga dɔ d'o ma a ye dɔ di nin ma. Sogo tɔ tora a bolo kamankelen. Dɔ n'a bɛnna ko kira sogo a ko ne y'a bɛɛ sɔrɔ ni n ka denbaya anw ma min sɔrɔ o de filɛ bolo de minɛ. O tigi ko kira taa nin kɛ ne di ka di denbaya ma a ko n'anw y'a dun anw ti nin sɔrɔ bilen lahara. Nka a lajɛ i ye laya tulalenw bɛ faga ka quartier cɛ ci ka mundugulaba ka jalakɔrɔbuguba ka ɲamalaba ka sogoninbɔba ka falajɛba ka taa laya sogo ka t'o woro fila di a burankɛ ma. Fo fo ntomikɔrɔbugu burankɛ min ni miliyɔn se b'a ye mɛ ka fantanw to a kɔ ye. Nin ye ala ko ye ayi nin tɛ mɔgɔ ko ye yan. Laya saga e bɔra yan ka nin bɛɛ taama fantan tɛ yan. E b'a fɛ k'i dɛsɛbaatɔ dɔn wa? A ye laya sogo di a jɔyɔrɔ la. Sigiɲɔgɔnya juguya kama ni tɛmɛna ni sogo ye du kelen da la a se tɛ minnu ye k'e bɛ taa di yɔrɔ wɛrɛ walahi i ye sogo de dun i ma laya faga. Wulibali don. Laya baraji bɛ bonya ni nin yɔrɔw de ye. Ni mɔgɔ min karila laya kamankelen k'o ni sigiɲɔgɔn dɔ la a se tɛ min ye kamankelen wɛrɛ k'o ni sigiɲɔgɔn dɔ la a se tɛ min ye a woro kelen k'o ni a se tɛ min ye woro kelen wɛrɛ k'o ni a se tɛ min ye i ka laya jɔla naani to yan o t'i kɛlen ye ka zeviti kura san lahara. Dɔ ɲininka n'a bɛ se ka nin kɛ nin. Surukuba b'a ka saga fa a bɛ don n'a ye so. Wa a banna koyi. O tuma na karamɔgɔw an dun y'a fɔ aw ye bi ye arafa ye. Ne yɛlɛmana a kun ye bi cɔnya. Tile 300 ni kɔ. An bɛ ala fɔ k'a barikada tile 300 ni tile 60 ye. Seko Amadu an bɛna taa don san 50 kɔnɔ dɔɔnin. N ye lafiya min sɔrɔ san kelen in kɔnɔ n ka diɲɛlabɔ la n m'a sɔrɔ. Ne ye tɔn ɲɛmɔgɔyaw kɛ. N taara n donna jinɛ tɔn o jinɛ tɔn na. N mago bɛ ala ko min yɛrɛ yɛrɛ la ne ma taa sɔrɔ. O de kama ne ye ɲɔ di n yɛrɛ. Ala tɛ y'a ka dugukolo ye wa n b'a sanfɛ. Wa n bɛ ala ta de kɔ. A bɛ faamu de. Alisilamɛw. An bɛ ala ta de fɔ. Anw nanaw ka gɛlɛn an ka taa furu maa la. A tɛ kɛ bilen. Ala yɛrɛ tɛ sɔn mɔ. N'an wulila la min b'i fɔ i bɛ taa sɔrɔ i kun b'a la. N'i m'i ka mikoro minɛ a la i b'i ka kodɔn minɛ a la. Seko Amadu bɛ Mali kɔnɔ yan. Mori du dɔ delila ka karamɔgɔ dɔ wele, karamɔgɔba dɔ b'a fo. An ka Mali karamɔgɔba dɔ don, ɲɛmaa don. A y'i da sunjata ka wele a ko ale ma o. A ko a ka seko a ka dɔnni dugu jumɛn y'a kalan? An t'a fɔ dugu mɔgɔw ye sa o ka se k'a wele. A k'a ta olu ka dabada ma. Ale ma faamu. O tigi ko a ma o. N'olu ko a ka dan yɔrɔ min a ka dan yen. O tigi ko a ma. A ko e ko i bɛna o du sɔrɔ yan. Ko n'i taara Ala fɛ yen. A ko wa e yɛrɛ bɛ se ka nin bɔ a ye wa? A ko ko aa ko ne yɛrɛ siranna an ye ko la. A ko bɔn n'i ye nin fɔ i siranna min ɲɛ o b'a la. A bɛ jaabi d'i ma i n'i ka kabila bɛɛ a t'i ma Mali kɔnɔ. Walayi a tɛ wuli o. O de la n ɲɛ sigi tele la. O moridu minnu bɛ yen n'u ye ɲɔgɔn su ka kɛ o kan n'u ka dalilu bɛ n ka so wali u ka masakɛ n'u ka na. I y'a fɔ a caman. Ala ka dɛmɛ yan. A bɛ yan. Mɛ mɔgɔw ka dilanlen o tɛ. Ni Ala ta jira yɔrɔ min na o farala dubaw kan. Dubaw ne b'u lawuli k'u dɛfɛ f'a dan mɛ hali n'i y'u lawuli u tɛ duba fɛ. Ayi. Walahi. Mɛ kuma ye min ye. Nulo. Nulo. Mali silamɛ du dɔlen tun bɛ yan. Walahi. A duba dɔlen tun bɛ mori duba du wɔɔrɔ. Ayiwa. Jamana in ma mun bɔ. A ka bon. Wa ni Ala ye minnu dilan. Ni Ala ye minnu dilan a b'olu to yen. Olu bɛ to yen dɛ. Olu bɛ to yen. Dɔ dura bɛ minnu kɛ Ala ka dɔ dura bɛ yen. O ye tiɲɛ ye. A y'o di min ma o de y'a ka kuma ye i tɛ se k'u bali. Ayi. O kama bi ye Arafa ye. Silamɛw nana lafiya fara pewu. Walahi. Ala ka barika da a la. Ya Rabbi. An balakaw an b'a fo. Tiɲɛ. An bɛ tila ka an falakaw fo. N'a ka kan. Ne ye Seku Amadu ye se tɛ ne yɛrɛ ye. Ayi. N'o de fɔ a ye ni Ala ye sɔn k'i to falatɔya mun da o ma. I y'a fɔ tan. Ne ti setigi ye se tɛ n ye. N t'o fɔ maa si ye ne balimaw bɛ yen. Walahi. Ne ti setigi ye. Ayi. Mɛ ne bɛ min kɛ n ka to yen n b'o de filɛ an k'a dun. Ɛ y'o fɔ tan. Jɔn ta bi ban Ala ta ti ban. Walahi. O kama n ye balontan an sɔrɔ kumaba in kumaba in. Walahi. An bɛ n'o di Ala ka jɔn ma. Ala Alabi. Ka misiba fila d'a kan. O kɛra. Kelen tɛ. Ayi fila don. Seli fila ta kun ye kelen ye. Nin ye fila ye. Sɛgɛ tɛ dɛ. K'o da k'o fa Ala ye. Ya Rabbi. Ala ka kɛ. Walahi. O ma se n'i ka nasɔn kɛra min ye min y'o fana bɔ k'o don a kun. Baara kelen. A bɛ n'o kɛ ka na sa ka furu sa. Walahi. Ala Seku Amadu. Barika. Ni maa hakɛ min y'a sɔrɔ a bɛ gɛrɛ maa kelen kɔ. O don. O don. Ya Rabbi. Wala o bɛɛ bɛ kɛrɛfɛ. N y'a sɔrɔ denmisɛnninw de ka ca jama in na. O ye tiɲɛ. Ne y'a sigi ka miiri ne yɛrɛ ka mun kɛ denmisɛnninw ye. Ne dugawu k'u ye diɲɛlatigɛ ka gɛlɛn denmisɛnninw. Kabini. Ala k'aw fanga se. Ya Rabbi. Ala ka waritigi bɔ aw la min bɛna diinɛ dɛmɛ don dɔ. Amin. N'o tɛ ɲɛnatigɛw minnu kalanna k'u ye dɔnkuratigiw ye jamana in na u ye Seku Amadu ko t'a f'a ye u ye ne janfa ka ban. Amina. Wa u bɛ sa ka bɔ yen k'an to a la yan. Min dali Ala la Ala ka diinɛ bi tile Mali bi diya yan hali sɛgɛ tɛ kɛ den la. Siga t'a la. Nin ye tiɲɛ. Ne ka diinɛ ɲɛmaaw ni n ka tɔn ɲɛmaaw olu de ye dusutigiw ye. Walahi. Walahi a y'a sigi a kan. An a tila bɛɛ bɛ don don min an bɛ sɔrɔ k'an juguya. O y'a sɔrɔ si diɲɛ bɛ ka Ala ta fɔ ka sɔrɔ ka. Ni Ala sɔnna. Nin ye tiɲɛ. Kuma denmisɛnninw aw ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnlen de filɛ k'a k'aw ye. Tiɲɛ. Denmisɛnninw Ala sɔsɔla ka ban dɛ. Walahi a kɛra. Bonjour jɛra. Ne de la k'o bila a kɔrɔ yan. Ko n'i ko k'i ma Ala sɔsɔ ka ye, dingɛnin dɔ b'i kan na yan, i ne ko i k'a don a wo la. E ti se wa ne yɛrɛ ti se. Mɛ denmisɛnnin ninnu filɛ, n'i y'u bila a la sisan, ne ka denmisɛnnin dɔw u bɛ sugunɛ bɔ k'a don a dingɛ la, i b'i kɔ don de. N'i ye Ala sɔsɔ i ne ti se dingɛ in kɔnɔ. A t'a sɔrɔ. Ala yɛrɛ ti sɔn. Ala sɔsɔbali o de ye Muhamadu kelen ye sallallahu alaihi wa sallam. Ala ka yafa an ma. Ya Rabbi, ya Rabbi. O kuma n ye denmisɛnninw, n ye samara pake dɔw sɔrɔ. Ayiwa. Samara min bɛ don sen. Seli samara. Ni min bɛnna ni denmisɛnnin min sen ye, o bɛ don sen. O ye tiɲɛ ye. Hali den min bɛ baw kɔ la, o ta b'a la. B'a la. O tuma an bɛna nin ka denmisɛnw don yan. Ayi, o ti kɛ. Denmisɛnninw bɛna yɔrɔ kura don u sen na, kura kurani. Aa, o ye tiɲɛ ye. Seli jara. Ko seli jara. Seli jara. Ni denmisɛnnin min taamana n'a ye, a ka dugawu kɛ suba balo ye. A b'a kɛ fana. Walahi, a b'a kɛ. Samara min bɛ ni ɲɛɲɛ min kɛ, Ala ka don o don o baraji don Segu Amadu ni diinɛ juguw cɛ. Ya Rabbi. Ala k'a don Segu Amadu n'a juguw cɛ. Ya Rabbi. Jugu ko ti kɛ anw bolo. Ayi. Walahi. N'o jugu sera o tɛ ko da yɔrɔ ye, a y'a dannen don. O y'a dannen ye. O ye Ala de nɔ t'o man di yan. A pewu. N'o tɛ o tɛ an bolo yɛrɛ, hali an t'o miiri. An b'an ka Ala ko kɛ. N'i sɔnna su la ka tɛmɛ an kan, an bɛ Ala ko in kɛ su ye. Walahi. A bɛ kɛ. A tɛ kɔrɔbɔ. A ma ban. Pewu. Silamɛw, an wele kun ye nin ye. Aa. Ka na waajuli kɛ ka Ala ta fɔ. Alhamdulillah. Ala ka barika don an na. Ya Rabbi. Sanwɛrɛ Arafa ɲinɛ ta kɛra an ɲɛna, Ala ka sanwɛrɛ ta diya ni nin ye. Amin. An bɛ dafalen k'a kɛ nin kɔnɔ yan, Ala k'o kɛ. Amin. Ya Rabbi, Ala ka dugawu minɛ. Amin. Alakiraba Muhamadu, a selila yɔrɔ min na Arafa, mina kɛnɛba in kan. Ya Rabbi. A sɛri sɛri Usman Madani Hayidara. Ya Rabbi. Min ka sa mɔya. Ah, A y'a fɔ Ansarudini jamakulu ko Segu Amadu, bila an ye k'an seli nin yɔrɔ la. Hayidara mɔkɛ de ye mɔɔ seli kelen in da yan. O kɛra ne la Arafa. 2017. Ala y'i ka maɲumanya bali kɛnɛ kan ye. N ye yirinin caman sɔrɔ, Mali yirinin. N ye ɲininkali kɛ, n ko mun ye nin kɛ yan? N ko kɔnɔw de y'a dun ka n'a bɔ wa? U k'o tɛ koyi. A ko pɛrɛnda dɔ tun bɛ Afiriki, k'a tun bɛ Laginɛ, ko Seku Ture. K'o de ye yiri ju 1000 ta k'a don avion la ka na turu Arafa kɛnɛ kan. A k'o yiriw de filɛ. Allahu akbar. Ah, Kɛmɛ ka di n'o tu da. Sultan. Ni jɔ ye juru min don, a bɛ sara i ye. Allah bɛ sara. Ɛlibiru la yabula. Ala t'i jɔ baraji la k'a ka don. Ayi. A Ture. Bɛɛ y'a dɔn la yabula. Ah, a ye baara kɛ. Wa sani layimusa. A ye baara ɲuman kɛ. Kɛmɛ si. Baara ɲuman kɛ. A ye ɲani kɛ dɔrɔn. Wa hadayi n'a ko naji daara sira ye fila ye. An bɛ taa tulu. Awɔ dɛ. A bɛ yan. Kojugu. Wala taziru waziratun wizra ukhra. A ye ɲani kɛ dɛ. Bɛɛ maa tɛ maa ka dugu. Ayi. O tuma na karamɔgɔw, aw welela nin kama. Ka na Ala yira an na, a ka dugawu k'an ye. Walahi. Ne bɛ se ka min fɔ aw ye bi, o ye nin ye. Naam. Ka dugawu k'aw ye, Ala k'a bɛɛ sɔn. Ya Rabbi. Sunkalo gɛlɛya, a tɔgɔ ye di? Seli gɛlɛya bɛ maa o maa kan, Ala ka wuli ka bɔ yen. Amin. Ka kangariw da an balakaw ye. Mɔgɔ kelen o kelen, n'i ye ji don i furucɛ ɲɛrɛ k'i ma selifini sɔrɔ, a b'i ni Ala cɛ. Walahi. Ko ninnu ye se de ye. I bɛna kɛlɛ kɛ kabini den ka finiw fa. San bɛɛ ni Ala ye si d'i ma, i na seli dɔ kɛ. A y'o da Ala kun. Asalamu alaikum wa rahmatullah. Ayiwa Allah. Ala ka sabali jira an na. An bɛ mikoro gosi ka karamɔgɔ tɛ. Salim. Sallallahu alaihi wa sallam. Salim. Amin. Ala ka hɛrɛw ci da ye. Amin. Ala ka sago d'a ma. Amin. Tuma bɛɛ an b'a fɔ n'an jɔra nin yɔrɔ la dɔrɔn. A mikoro, a ye sabali. Ee, a ye sabali. Anw ka fɔta ka dɔgɔ o yɔrɔ ninnu na. Naam. N'ale ye min kɛ bɔn ye dɔrɔn, jɔnni cogo t'o la. A banna. Tuma min n'a y'o fɔ, Naam. ko Kɛma tudinu tudɛnu. Naam. N'i ye juru min don, Aya. o bɛ sara i ye. A bɛ sara. Alhamdulillah, kabini u tɛ ka seko to Kati. Naam. Ni bi ɲɔgɔn na ninnu surunyana, Aya. a bɛ dɛsɛbaatɔw caman wele Wallahi. ka fini don u denw kan na. Tiɲɛ. A bɛ dɛsɛbaatɔ muso minnu wele Naam. ka hijabu d'u ma. Wallahi. A tɛ i n'a fɔ a kurakuraya la. Ayi, nin kɔrɔlen don. Kɔrɔlen don. K'a fɔ dɔrɔn, Aya. n'i ye juru min don Ala ye, Ah. i ka taa Ala b'a sara. A b'a sara. O de y'a to Naam. jɔn kuma minnu ye juru don Ala la, Naam. siga t'a la Ala b'a sara. Ah. Ɔ, n'i mago bɛ Ala ka mago dilan la, Naam. i b'i kun o maabaw la. Wallahi. U mago dilan t'a tɔ Ala ka yɛrɛ ta dilan. Ya Rabbi. Rabbi, Ala ka mago. Amin. Amin. Ala ka mago dilan. Amin. Ala k'o k'a ka Ala ɲɛna. Amin. Sɔli ala rasul. Salim. Komi seko yɛrɛ ka mɔgɔ bi yan. Inshallah. A ka di tuma bɛɛ a ye a ka fɛn bɔ a ka seko in kan. Naam. Komi ne bɛ min fɔ dɔrɔn, jumadon ma fin. Naam. Ne bɔtɔ la seko ye ne bilasira. Ah. A ye min kɛ a kɛra setigi ɲɛna. A kɛra. Hali n'a ma fɔ a ka fɔ. Ayi. Nka wale ɲuman kɛba. Aya. N'i ma dɔn e ye kafiri. Wallahi. Denmisɛnw, a ye dumuni ta ka taa kɛnɛ ma. A y'a ta ka taa kɛnɛ ma. Naam. An bɛ seko fo. Ah. A ye geribu sagatiya. Aya. O de y'a to a wajibiyara an kan. A b'a fɔ. Ko diyagoya don. E y'a b'o kɛ. Fo ka na bi arafa in kɛnɛ kan dugawu wɛrɛ mun t'e la. A ye Allahu min fɔ akbar. hali n'a min kɛ hali n'a fɔli man d'a ye ka ɲɛ. O ye tiɲɛ. K'a ɲini a y'a bɔ nafolo la Ala ka barika. Ya Rabbi. Ya K'a Rabbi. fɔ a nege t'a la walima a caman. Ayi. O tɛ. A ye mini min sɔrɔ ka tila ni fantanw cɛ. Wallahi. Anw b'a seereya. Wallahi. O ye An tiɲɛ. b'a seereya. Ah. N'o tɛ an bɛ maaw dɔn minnu ye karamɔgɔ ye komi a cogo. Wallahi. Olu mago b'a la ka caman sanfɛ i jasi. Allahu akbar. Nka ale yɛrɛ hali n'a bɛ si de bɛ kan, a bɛ fila min sɔrɔ a b'a a tila a ka denbaya ni ɲɔgɔn cɛ. Tiɲɛ. Ala k'an na Eh, an bɛ an b'a Amadu a ye sabali dɔɔni. Ala k'an na wasa. Ya Rabbi. Ala k'o kɛ k'an na wasa. Amin. N ma wuli komi an balimakɛ dɔ tun bɛ yan fɛ Senu ye. Naam. A dɔgɔkɛ don. Ah. Tuma bɛɛ an n'a tun bɛ taa baro kɛ Segu fɛ. Ayiwa. Nka Ala ka kɛ la Segu ka yɛlɛma nin na a ma se ka yen sɔrɔ. Naam. N ye ci fɔ a ye n ko n bɛ na Segu ka yɛlɛmali sanyɛlɛma na. Naam. A ko ale ma sanyɛlɛma don sɔrɔ. Ah. Parce que a don y'a sɔrɔ degun b'a kan. Ayiwa. Nka bi ale bɛna a ka sokura don dugawu k'a kɔrɔkɛ ye. Allahu akbar. O ye Musa so ye. Naam. A yɛrɛ dɔgɔkɛ don a b'a dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ. Naam. Wa a nana bi k'a bɛna Segu ka dugawu don kɛ A tɛ. Segu ka yɛlɛmali kura la. Naam. N'ale nana ɲɔgɔn fɛ o ni cogo la. Alhamdulillah. To ma yɛlɛmali to a y'a sɔrɔ ale bɛ ci caman b'a kun. Tiɲɛ. Bi sanyɛlɛma in na. Ayiwa. Nin kɛnɛ kan. Allahu akbar. Ala Bismillah. k'a kɛ hɛrɛ ye. Ya Ala Rabbi. k'a kɛ hɛrɛ ye. Amin. Ala k'a kɛ wasa ye. Amin. Ala k'a kɛ bonya ye. Amin. Ala k'a kɛ kɔrɔta ye. Amin. Ala k'o k'a kan Ala Amin. Ala ka seko yɛrɛ ma. Amin. Ŋaniya min b'a la diinɛ fɔlɔ Ala k'o dafa. Tiɲɛ. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nin tun ye an ka Malimu ye. A gɛrɛla yɔrɔ in na dɔɔnin dɛ, a gɛrɛla micro la dɔɔnin. Voilà. An balimakɛ Togo a bɛna dakurunya fila kɛ. Nka an b'a ɲini aw fɛ a ka mankan in nɔgɔya. N'o tɛ yɔrɔ koronnen don, n'an ye mankan kɛ a mankan fila tɛ se ka ɲɔgɔn kan. An b'o yɔrɔ gɛlɛya aw ma kosɛbɛ. A ka sabali an ka ɲɔgɔn lamɛn. Voilà, n b'o fɔ. Togo bisimila. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Naam. بسم الله الرحمن الرحيم. Naam. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين Salim. سيدنا محمد وعلى Sallallahu alaihi wa sallam. آله وسلم. Naam. O kɔfɛ kuma jan tɛ Togo bolo bi. Aha. Sabu ni ne kun bɛ Seko Amadu sanu daminɛ, Naam. mɔgɔ caman bɛ kabakoya de. Ayiwa. Sabu n ye min y'a la ne bɛ k'o de fɔ. Naam. Ne y'a fɔ nin kɛnɛ kelen kan yan. Aha. Ko Seko Amadu a ka jala min yɔrɔ min na o ye waleya de ye. Naam. Sabu kuma ye tiɲɛ aw yɛrɛ bɛn'o sɛbɛntiya sisan. Aha. Maa min yɛlɛmana yɔrɔ la san kelen, Naam. o ka se ka maa ni a diyara n bɛ se k'a fɔ maa 100,000. Naam. Sabu n'i ye mɔgɔw ta k'a lajɛ jama hakɛ min bɛ na yan, Aha. a ka ca dɛ. A cayara. Juma o juma zawiya in kɔnɔ zawiya bɛ fa fo ka na zawiya a bonya ta bi. Naam. San kelen. Walahi a kɛra. Ɔ, o la an t'an kun kɔrɔta k'a lajɛ. Sogo ye min fɔ Seko Amadu kan, n'a sɔrɔ nin ye tiɲɛ ye walima nin tiɲɛ tɛ. Karamɔgɔ caman, a nana karamɔgɔ caman sɔrɔ yɛrɛ. A kɛra. Wa a bɔra karamɔgɔ dɔw fɛ yen. A caman. Ne ko ne bɛ kuma karamɔgɔ la, o ye diyagoya ye. Ne y'a ka kalanden ye, wa a bɛnnen don ma n ka kuma kan. Ayiwa. A n'a ni sisan cɛ, a ye baara min kɛ, u ma dogo maa si la. Ayi. Ne ko n b'a fɔ, n'a bɛ si la. Dugu jɔlen Seko Amadu Sidibe. Ayiwa. Olu bɛɛ ko ko sabu ɲuman. A kɛra tile de ye. Aa, o tɛ Ne ye min fɔ, waliju tɛ caya o. Wala, waliju tɛ caya. Waliju bɛ Mali kɔnɔ kelen kelen. Wa Seko Amadu ye waliju de ye, Ala de y'a di yan sigibaaw ma. Walahi a kɛra. N'u y'a minɛ wolonfila ye. U b'a fɔ alhamdulilayi. Walahi. Seko de la k'a fɔ yan, mɔgɔw b'a nɔfɛ jamana caman de dɛ. An kɔni t'a fɛ tiɲɛ na a ka bɔ yan. Ayi. Donc o de ye ne ka foli ye. Ne ka mɔgɔw dɛmɛ ni min kɛ nin ye. A tɛ. Seli fitinin na ka na se seliba ma bi. A dɛmɛ de kɛ b'a fɔ a ka ca. Aa, miliyɔn caman don dɛ. Caman caman. Caman. Ɔ, sunkalo kɔnɔna fana a y'o kɛ. A kɛra. O tuma na, kuranna ko. Ala ye fɔ kuranna kɔnɔ. Ayiwa. Man zalezi yuqridu Allahu qardan hasanan fa yudha'ifu lahu adha'afan kathira. Allah. Ayi. Ala yɛrɛ ye ɲininkali kɛ. Jɔn de bɛna juru don Ala la, Ala k'a sara i ye k'a double k'a d'i ma. Kabako. O tuma na, bi don o don dɔ bɛ ka fara Seko Amadu ko kan. N'a ɲini yɔrɔ jan ko ye. Ayi. A ye baara kɛ ni Ala ka kuranɛ aya ye. A y'a fɔ maa caman bɛ ka kuranɛ kalan nka u tɛ ka baara kɛ n'a ye dɛ. Hali sini ni maa min ye baara kɛ n'a ye, wa i bɛ taa Ala sɔrɔ yen. Tiɲɛ. Ni Ala bila yɔrɔ min na, Ala ko k'i b'ale sɔrɔ yen. N'i ko ko Ala ka jugu, awa i b'a sɔrɔ. A bɛ ten. A ɲa fana fana dɛ. Ko Ala ye maa ɲuman ye, a ka hinɛ a ka jɔnw na, wa fana bɛ hinɛ la. Tiɲɛ. Seko Amadu Sidibe ba ni ko Amadu. Mali kɔnɔ gulomanba. An b'a fo de, dan tɛ foli min na. A ye nin nafolo in bɔ yɔrɔ min na, Ala ka miliyari caman de bila a nɔ na. Hada, salamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Wa aleykum salam. Togo kuma ɲɛna. I ye min fɔ seko ma. Ayi, jeli bɛ hakɛ dɔn. Ayiwa, naamu. Ale bi dakurunya fila don ka lase silamɛ bɛɛ ma. Ayiwa, naamu. An ba minnu bɛ kalanbulon la. Ayiwa, naamu. Kalanbulon musow. Ayiwa, naamu. Bɛɛ y'an ka jama ye koyi. Naamu. Nka kalanbulon Naamu. ko kɛrɛnkɛrɛnlen don. Naamu. An b'a fɛ ka ko bɔ ɲɔgɔn da fɛ pour que ɲɛnabɔli la a bɛ se ka nɔgɔya. Naamu. N'o tɛ n'an y'an bugɔ ka don ɲɔgɔn na, a ko bɛ fereke. Naamu. Kalanbulon musow. Naamu. Ayiwa, an b'a fɛ ka ko daminɛ olu la. Naamu. N'an tilal'o la, lɛ bɛɛ de bɛ hakili sigi fana, wa bɛɛ bɛ sɔrɔ kɛ an bɛ don min na i ko bi. Naamu. Misi ninnu mana maa wɛrɛ kama, Naamu. n'an b'an kama. Naamu. Miliyɔn min bɛ yan n'a bɛna tila bi, Naamu. Seko Amadu y'a ŋaniya nin jama kelen de kama. Naamu. Malo min bɛ yan bi n'a bɛna tila, Naamu. a ŋaniyara nin jama kelen de kama. Naamu. Ni Ala sɔnna, bɛɛ b'a sɔrɔ. Naamu. Nka an bɛ baara daminɛ an ka kalanbulon musow la. Naamu. K'a yira musow bɛɛ lajɛlen na, an baw. Naamu. A y'a jija a ka kalan. Naamu. A y'a jija kalan la. N'i ko Ala ka di ye, Ala kira ka di ye, seku ka di ye. N'i ma kalan, i tɛ se k'a ko ɲɛdɔn. Naamu. N'a a kalan daminɛna, e ta kɔni bɛ kɛ da ɲɔmi ɲɔmi ye. Nka i tɛ se ka fɛn bɔ a la dɛ. O bɛna fɔ ni bobo sugura. Dugu ma jɛ, a tɛ se ka fɛn lakali. O tuma na, a y'a jija a ka kalan. Naamu. A bɛ na ni min kɛ kalanyɔrɔ in na, a b'a sen ta kuma o kuma ka na baraji miliyɔn miliyɔn de bɛ sɛbɛn a ye. Baraji in de ti ye ɲɛ na. Ɔ, nka a ye a hakili sigi a kan k'a fɔ k'o de bɛ k'a ye. O tuma na, a y'a jija kalan fɛ. Ni minnu tɛ kalanbulon kɔnɔ, a ye don kalanbulon kɔnɔ. Karamɔgɔ bɛ yan, Seku de jɔlen bɛ n'a ka ko ye, a b'a a ka hakɛ k'a ye. K'aw ka kalan. A tun bɛ tan Kati. O seereya kɛra ne yɛrɛ ɲɛna. Kati musobaw ye mobili fila fa ka na. Ka n'a fɔ kabini a taara yen, olu tun tɛ diinɛ dɔn, mɛ u bɛ olu ko k'olu tun tɛ bisimila yɛrɛ dɔn. O tuma na, ne tɛ bisimila dɔn, i bɛ se ka Ala bato cogo di? Nka Seku nana karamɔgɔ taw ye k'u kalan fo dɔw sera kuranɛ yɔrɔ caman ma. O tuma na, Seku, an b'a fɔ a ka ko in bi ta daminɛni tɛ. Kabini Seku bɔra tunga fɛ, n'a nana faso in kɔnɔ, a bɛ nin dɛmɛ in na k'a ɲɛsin bɛɛ ma. O de y'a to masakɛw ye médaille fila ta ka na d'a ma. A sabu kɛ u ɲɛ b'a la, a bɛ baara min kɛ. Mana Seku, an b'a fɔ de, Ala k'a falen si la, Ala k'a falen kɛnɛya la, Ala k'a falen labanko ɲuman na. Miliyari bi Ala bolo yarabi Ala k'a kɛ miliyari don sira ye. Seko Ala k'a ɲɛ mɛn i la, Ala ka jigin fa. Alisilamɛw o tɛmɛnen kɔfɛ, awɔ an fa minnu bɛ yan, Seko ko k'a bɛ foli k'aw la. A bɛ cɛsiri min na, zawiya in nɔfɛ taama na, a tɛ ka kɛ sanu kama, a tɛ ka kɛ wari kama. Ala ɲɛda bonya a bɛ ka k'o de kama. O tuma na an b'aw fo ka waleɲuman dɔn. N'i y'a ye zawiya tilala k'a ban ka tila ka da wɛrɛ bila a la, o bɛ jɔ adamadenw de kama. N'a jɔ bɛ min kama, a da bɛ bila ka taa du kɔnɔna de. O tuma na a ye bi kɔ zawiya matarafali min kɛ, k'aw fo ka waleɲuman dɔn. Yarabi Ala ka san caman jira an na tan, Ala kira ka kosɔn, sallallahu alaihi wasallam. O tɛmɛnen kɔfɛ, ala sara sira, k'an ka labɛnw kɛ, an ka seli fo an bɛna seli. Ala sago a sago. N'an tilala seli la, a kuma na ŋaniya minnu sirilen don, olu bɛ waleya.